Salam alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen depuis yan faw sigiyɔrɔ la ni y'an sigilen an ka émission na n'o ye couleur week-end ye aw yɛrɛ b'a cogo min na chaque samedi à partir de 16h et rediffusion a b'a ye sini dimanche à partir de 11h ni Ala yira na aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na couleur week-end chaque semaine an bɛ wele bila an ka belebele dɔw ma émission ye aw de ta ye Star Bezu an ka artistes comédiens dɔnkilidalaw bɛɛ ni yɔrɔ ye couleur week-end ye an bɛɛ de ta ye couleur week-end ye chaque semaine an bɛ belebelew dɔ wele bi an ka wele sera an ka belebele fila ma TikTok starw ma TikTok belebelew ma u bɛ tila ka n'u yɛrɛ f'an ye sisan Sadio salam alaikum. Alaikum salam. Ça va? Oui, ça va alhamdulillah. Ici là. Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ alhamdulillah. O bɛ ka siran ka kuma. Jɔn ye? TikTok mɔgɔw ye kɛ. Allahu akbar. I ka foli kɛ. Bon, foli kuntagala jan tɛ ne bolo. Ne bɛ Pinal TV jama bɛɛ lajɛlen fo. Ka émission yɛrɛ initiative bɔra yɔrɔ min na ka na bila fo plantɔ fo duguma. N ka foli b'a bɛɛ lajɛlen na. En fait, je m'appelle Sadio Sila. Comme n tɔgɔ yɛrɛ TikTok réseaux sociaux bɛɛ bɛ n dɔn ni Sadio min ye Sadio Sila tout court a banna. Ka bɔ Daoudabugu. O Sadio Sila dɔrɔn de don. Sadio Sila. Joli t'a la. Joli tuma dɔ la n bɛ joli k'a la. Tuma dɔ la i bɛ joli k'a la. I Sila. Walima dɔw b'a fɔ ma tuguni ko Samsu. Samsu. I bɛ marakakan mɛn wa? Foli kɛ marakakan na mɛn. Bon ma yɛrɛ m'o sɔn nin kɔ kan dɛ lanke gantiri b'a fɔ nin na bugu Daoudabugu. Ya kita kɛ ka taa wa a kana Plan TV a kana hayi. Ala man ko ta so samedi do dimanche ko sa kɛnɛ. O de tanya kɛ ni kɛ da har ni jɔ pɛ sa sa. Cɛ ja yɛrɛ tɛ maraka yɛrɛ. Parce que dɔw bɛ olu ye marakaw ye. Awɔ. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Mais ni kɔni cili bɛ da nin kan bi plateau in kan. Anniversaire bougie a na a ka fara ne kan. An bɛ nin minɛ bi. Min bɛ to k'a fɔ ko anniversaire bougie a filɛ nin ye sigilen. Layi. Kan jumɛn de bɛ yen? Non, kan foyi tɛ yen. I b'a kan. Mais i tɔgɔ sɛbɛn Numori Traoré. I bɛ wele Layi. Ça va? Ça va. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi. Ok, i ka foli kɛ. Ayiwa, n ka foli bɛ an lajɛbaa bɛɛ ani an lamɛnbaa bɛɛ minnu bɛ ka an suit nin waati in na Pinal TV kan. An ka foli b'aw bɛɛ kuma ka gɛlɛn an ma. A yafa n ma dɛ. Yɛ. An denmisɛnnin ye. An denmisɛnnin ye. Kuma ka gɛlɛn jɔn ma? Kuma ka gɛlɛn ne ma. An denmisɛnnin ye. N'an donna min kasi la a ka hakɛ to an ye. O y'a faamu. Ne tɛ se kuma la o. La ilaha. Sadio. Jɔn de ye Sadio yɛrɛ? Sadio bɛ bɔ min? Sadio yɛrɛ Sadio ye maraka de ye. Comme aw tulo b'a la Sadio Sila. Ka wolo Kayi mara la. Ka na lamɔ Bamakɔ. A banna. Kayi mara yɔrɔ jumɛn? Précisément Jema cercle la. Madiga Sakɔ. Bɛɛ bɛ o yɔrɔ dɔn Madiga Sakɔ Diga Jaw. Ne ye n ka diinɛ. D'accord. Numori Traoré. Oui, oui. Ne ko i jɔ fɔlɔ dɛ. E taara hiji de wa? Laji nana cogo di yɛrɛ fɔlɔ? Wa n taara hiji siɲɛ naani wɛ. Siɲɛ naani. Arayida la? Ayi de makan kɛ. Inshallah ɲinɛ kɔni n bɛ sɔn ka taa duurunan kɛ. Ayi tɔw bɛɛ kɔni taara avion vol laban taara. Bon an ta tɛ peresi la ko ye. Hali n'an wulila sisan an bɛ se sisan parce que an tɔw tɛ taa avion kelen na wa an bɛ taa an ka privé la. Bɛɛ n'i tacogo. Numori ye jɔn ye i bɛ bɔ min? Bon ne tɔgɔ ye Numori Traoré ka bɔ Bankumana. Ne ye Maninka maraka de ye. Maninka maraka? Maninka maraka. N d'origine yɛrɛ ye Maninka ye mais n lamɔra marakaw de bolo depuis n fitinin jusqu'à présent. Donc n ye Maninka maraka ye n bɛ Bankumana. D'accord. I bɛ marakakan mɛn? N tɛ marakakan foyi mɛn. An den y'olu an y'olu dilan Maninka min. I bɛ maninkakan mɛn? Awɔ. Foli kɛ maninkakan na. Ayiwa n dagɛbaw ani mura kodi basi t'a la Bankumanaka ye a yɛlɛ kɛnin filɛ dɛ ne ka bɔ télé rɔ a ɲana kodi ayiwa nin waati in na a y'an suwi ka bɔ Pinal TV rɔ a ye to la la a ye ɲɔgɔn bolo. Tellement maninkaw girinnen don hali u ka kuma girinnen don. Ok an y'aw wele aw nana an ka wele jaabi vraiment a diyara n ye an b'a fɔ halisa aw ka bisimila Pinal TV kɔnɔna la couleur week-end fana émission kɔnɔna la an bɛna tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ne ko Sadio e nana comédie la cogo di? Bon i ka ɲininkali diyara n ye. Comme u b'a fɔ cogo min na bamananw ka kuma don ko jɔn mana kɛ cogo cogo la i tɛ taa k'i da kan da.
sinon ne Sadio yɛrɛ ne nana comédie la ma INA kɛ ma conservatoire kɛ hali ma kalan kuntagalajan kɛ ka defu kɛ ko fila k'a jɛ n y'a bila u ye n bila ka taa sugubala feere la dara lo don quoi oui hadamaden dara min kama i bɛ kow de dɔrɔn a banna c'est tout sinon k'a fɔ ko ne ye comédie kalan kɛ walima mɔgɔ de ye n formé mɔgɔ si ma n formé tɛ se k'a fɔ ko n ye humoriste 100% ye parce que ne filɛ nin ye sisan n bɛ se ka n jɔ a bɛ sketch dilan n bɛ sketch dilan an b'a monter min bɛ se ka mɔgɔw layɛlɛ n bɛ yɛlɛ scène sanfɛ n tɛ frissonner n bɛ fɛn bɛɛ kɛ n bɛ fɛn fɛn diya n b'a kɛ plateau baw sanfɛ cogo min ye n diya don dɔ don dɔrɔn a nana ten dɔrɔn a bɛ na ten dɔrɔn a banna c'est tout sinon n m'a kalan kɛ n m'a fɛn kɛ ani sababu ɲuman dɔrɔn fo ka na n se n bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a sababu ɲuman dɔw bɛ arc-en-ciel groupe arc-en-ciel t'a dɔn n'i delila ka tɔgɔ mɛn Fuseni Mayiga n tɛ ɲinɛ kɔ hali sini a jubaju yɛrɛ bɛ bɔ ale la don dɔ la de an taara n terikɛ dɔ bila film tourné la Bamako New Saison 1 film tourné la an dɔn tɔgɔ la n jɔlen dɔrɔn a ye n ye dɔrɔn karisa e delila ka jouer caméra ɲɛma n ko ma deli ka jouer mais min bɛ ka kɛ est-ce que i bɛ se ka segin a kan n'a kun y'a diya wagati ninnu acteurs ka ca a bolo actrices ka ca a bolo o de la n tɛ se ka ɲinɛ a kɔ Fuseni Mayiga an b'a fo nin yɔrɔ in na a bɛ opportunité di jeunesse caman ma talent ka k'e la dɔrɔn a b'i bila baara la actuellement ale de ye CNSM président opportunité diya min bɛ n kɔnɔ n y'a kɛ bof a ɲɛna a don ni bi cɛ Sadio ko ma jɔ c'est comme ça donc comédie diyara e ye dɔrɔn i y'a kɛ sinon i ma kalan kɛ i ma foyi a diyara n ye bon a y'a sɔrɔ fana ja ne yɛrɛ b'a la ne yɛrɛ t'a dɔn e yɛrɛ t'a dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn barokɛsenw fɛ déjà i bɛ mɔgɔw layɛlɛ mɔgɔw bɛ na i invité an ka taa baro la yan fɛ jaja i bɛ taa min kɛ i barokɛ cogo jumɛn o de ka d'u ye donc c'est de l'humour e yɛrɛ t'a dɔn fo ka na réseaux sociaux kow bila la d'accord machallah o faamuyara Sadio o question kelen de don e nana humour la cogo di bon comédie ne se k'a fɔ ko n nana la parce que a bɛ ne la yɛrɛ de quoi a b'e la a bɛ n na yɛrɛ de mais n tun m'a waleya de quoi cogo di depuis fitinin depuis fitinin ko dɔ bɛ yen nɔ n b'a kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ sin ka bali ka yɛlɛ ten tɔ ne bɛ taa dɔn fɛn fɛn de don maya mais don kelen ne fana ye n sigi ne ko ne bɛ ka ninnu dɔrɔn bila yɛlɛ mais est-ce que don min na ne ye caméra ta ka jɔ n kan ka jama layɛlɛ o fana baraji ka bon ni ninnu dɔrɔn bɛ ta ye wa donc o la n ye caméra ta n tun bɛ n dege video kole ni ninnu na donc ne nana n t'o la a tun man di n ye yɛrɛ parce que a tun man di n somɔgɔ si ye mais n y'a kɛ diyagoya la n somɔgɔ yɛrɛ nana ye oui ça va bon o fana tɛ yen nɔ n y'a kɛ jusqu'à présent o bɛ ten tɔ de d'accord donc e ta depuis fitini voilà ni kumana dɔrɔn mɔgɔ bɛ yɛlɛ c'est là que tu as aussi et humour ni bɛ basé a kan i bɛ kɛ humoriste ɲɛnama dɔ ye mais e ma école kɛ non ne ma école kɛ i ma kɛ d'accord Sadio oui baaraw ka ca peut-être fɛn wɛrɛ bɛnnen b'i ma mais mun na i ye humour choisi bon ne ma humour choisi humour tun bɛ ne la de ne yɛrɛ bɛ humour kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ko n bɛ humour kɛ sinon k'a fɔ ko n y'a choisi sinon an yɛrɛ b'a kalama maraka dubaw la i ka se tɔgɔ sɛbɛnni ni i jamu sɛbɛnni na dɔrɔn an pa an ka ladegana saga hɔrɔn don i bɛ taa samara siri fɔlɔ i bɛ taa samara siri o c'est comme ça Sadio de nature a y'a sɔrɔ kalan yɛrɛ ma diya n na n ye dɛfu kɛ ko fila n y'a jɛ n ko ayiwa ko ɲana sisan de mana bulama feere la suguba la e ko dogo an t'o de la comédie de diyara n na dɔrɔn o de diyara i la o de diyara n na parce que déjà i bɛ ko kɛ n'i bɛ ka ko kɛ i yɛrɛ k'a dɔn a bɛ ka diya mɔgɔw ye hali ni sara ma k'a la o de diyara i ye o de diyara i la c'est comme ça o y'a sɔrɔ baara yɛrɛ kanu b'i dusukun na a kanu kɔni bɛ yen humour kanu bɛ yen a ka i ye sɛmɛdɛ da ye denbaw ka bɔ kaba ɲama ye a ma taa n'a ye an y'a to ala ma koyi
E fana dun mun y'a choisi? Bon nin ko in yɛrɛ kɔni nin ko in sina kana don mɔgɔ la ten dɔgɔ tɛ se ko t'a la yɛrɛ. Daga juguba layi galon tigɛ ɲɔgɔn daga jugu tɛ. Wallahi. Aw bɛ galon tigɛ. A sina kana don ne la ten tɔ n t'a dɔn fɛn min de don bi bi in na ne fɛn bɛɛ yɛrɛ kɛra comédien n bɛ wuli n'a ye n bɛ yala n'a ye fɛn bɛɛ. A kanu b'i dusukun na très bien. Papa n muso de don n muso fɔlɔ de ye. Filanan. Fɔlɔ. Ok sinon ne ka filanan. Fɔlɔ ne muso fɔlɔ O de ye filanan ye. Awɔ. D'accord. Ok. Yigo e nana TikTok kan kuma jumɛn? Wagati jumɛn e ye TikTok daminɛ? Bon ne yɛrɛ ye TikTok daminɛ ça vaut pas 2 san kelen bɔ. A tɛ san kelen bɔ. 2 san kelen bɔ parce que n yɛrɛ kun b'a lajɛ n ma video lajɛ ten tɔ dɔrɔn mais n ɲɛ kun t'a utile ten dɔn hasardement très généralement mɔgɔ minnu bɛ n suit mais Zizi u b'a kalama n bɛ to ka video kɛ ni dɔ ye ko Rachel a bɛ to ka kɛ n ka video caman na Rachel ale de kun b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ale de kun b'a dɔn très bien donc ne yɛrɛ kɛra dɔrɔn a ye n ka téléphone minɛ dɔrɔn a n ka compte dayɛlɛ a ye compte dayɛlɛ ne tɛ video monter t'a foyi ne bɛ n ka caméra ɲɛsin n yɛrɛ ma de tan dɔrɔn ka n ka blague fɔ dɔrɔn ça passe a ye video fɔlɔ min kɛ o kɔnɔna la n'o percera n'o kɛra n ka video fɔlɔ min na n ye baarakɛla kɔnɔ dara baarakɛla la du kɔnɔ a tigi ma dɔn kɔnɔ dabaga la baarakɛla welela ka na du kɔnɔ ko jɔn ye kɔnɔ da la a du fa jama bɛ ne kelen filɛ O kɔrɔ de don. ni n pa tabali kunna n ye kiba dasi dɔ kɛ nin na a bɛ ne filɛ mun na Mais e kun jabajɛlen don fiyewu. ayi ne kɔni a kana ne filɛ a bɛ ne filɛ mun na ala nana ka na ye o video fɔlɔ de n y'o bila A taara. a percera c'est comme ça. D'accord. Laji Magan Tagabali. Oui. E nana TikTok kan depuis wagati jumɛn? Bon ne nana ka ne sigi 2020 yan. 2020. Ne nana ka 2020 Ne nana ka cogo di? Bon ne tun b'a ye mɔgɔ b'a la ko TikTok. A bɛɛ t'a sɔrɔ la i t'a dɔn fɛn don. Ne t'a dɔn fɛn don. Bon donc ne fana yɛlɛla ka n ka essayer. Donc ne ye n ka video bila dɔn a tun man di ne ye kosɛbɛ quoi. Parce que waati y'a sɔrɔ Facebook ne ka d'an ye kosɛbɛ ani YouTube ninnu. Olu de tun bɛ Vogue la. Voilà. Mais ne ye video kelen bila kan dɔrɔn pof. O fana taara. Non. O kun ye video jumɛn ye? Est-ce que n'a hakili b'o la bilen yan? N'a hakili t'o la bilen dɛ. Mais ni ma ɲinɛ o ne sigi o tun tɛ video collage de yan. Collage N y'a collé de. Den dɔ ye video dɔ kɛ ko cɛ o cɛ ko ɲinɛ ko ne ma selimafini san ka d'a ma ko ala k'i kɛ tan donc ne b'a couper ni den ye min fɔ ne b'a contraire fɔ ni den ye min fɔ ne b'a contraire fɔ wa. Ah d'accord. N y'a faamu. E y'a daminɛ n'o de ye quoi. Voilà. Ok. Faamuya sɔrɔla o yɔrɔ la. Yigo. E bɛ TikTok dɔrɔn de kan wa ou bien i b'i ka jouer film wɛrɛw la Mali film dɔw la théâtre groupe ninnu e bɛ olu dɔw la? Oui, bien sûr, comme il y a fait cogo min na depuis ni don fɔlɔ min na Fuseni Mayiga Arc-en-Ciel groupe Arc-en-Ciel mɔgɔw u ye n ta k'an bila caméra ɲɛma ce jour là n jouera ni Iba Montana ka rôle de a wagati 2020 ou bien Montana sera rôle n'o ka rôle jouer ka taa don na ka na bila bi la mɔgɔw ka jateminɛ kabini Bamako News saison 3 ka na bi la n bɛ groupe Arc-en-Ciel la film caman bɛ yen a kɛra figuration ye hali kɔsa in na an bɔra tournage dɔ la Buguni Yanfoyi la n'o film yɛrɛ mɔgɔw kan k'u concentrer k'o kɔnɔ o ye sida film de sensibilisation ladilikan caman b'a la. D'accord. Ni groupe Arc-en-Ciel mɔgɔ kɛlen don k'a labɛn CNSM na a bɛna bila a tɛmɛ Sadio Sila yɛrɛ y'o acteur principal dɔ ye ça m'arrive souvent aussi i n'a fɔ kɔrɔkɛ ninnu comédie domaine kɔnɔna la kɔrɔkɛ ninnu i b'a dɔn an kɔni ni Kante ninnu y'an kɔrɔkɛw ye olu ni Tugate ninnu y'an kɔrɔkɛw ye ça arrive souvent ni Golo ninnu n'olu mago b'an na u ka spectacle la u b'an fara u ka jamaw kɔ an bɛ spectacle kɛ ɲɔgɔn fɛ donc k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko TikTok dɔrɔn tɛ oui. TikTok dɔrɔn tɛ TikTok kɔni ye fɛn dɔ de dɔrɔn c'est-à-dire an ka wagati tɛmɛ ɲɔgɔn kan réseaux sociaux dabɔra de kama c'est ça. Sinon baara belebele bɛ yen. Baara belebele yɛrɛ de o bɛ bɛ kɔfɛ. awɔ. D'accord. Laji Magan Tagabali.
e fana be TikTok drone kan ou bien ibi ga jouer Mali chatru do la ou bien groupe do la ba TikTok ko la yoro de wa tegara fa yoro wala donc ame mo wala kulan ga drone be de sinon ye ame filmu ke ame chatru ke a chama awo be filmu tourner quoi d'accord are film kan yere olu be yono devenir na blata mais inchallah na la sona d'accord aku ni follow ke awo ay film to may gateme enjon ni nga groupe be ere bolo quoi akama d'accord awe kam ni follow bon au film qu'on la amega question ni di mo ma donc tiado e muso saba de furu donc muso follow atato ay sarola kapta tungana donc gelado na famille ngono wa kapta tungana donc muso follow ko ay muso be wole gana ki sara muso la muso follow do kay ko na tara ko amna famille soro ko ala ka bege amma here donc muso flana o taru feeno kata warim na fala wafla kono dama kaka wumne ki debande noy ko ngam ne sara la be dumundo sam donc to sabana fino warmne ko ke ko dali malega dum dlans ne gelenga di chema nin chepta ni mindo wamne obe ni ko wamne abo dumuni ndunwa atara be donc chebora tedara be ni choroba do de choroba ko wala turu aga dumuni nunu a be choroba ma choroba dumuni dunga fa choroba klali choroba do kai kamna daga sabadama daga folo u falno warla daga flana u falno jamana daga sabana u falno sanuna wa ko me ko na sera so kaka muso kelen furusa amna jone furusa min sawala parti ni ngali gele donc au film meno donc devenir na blanc inchallah père et fils amo ko la bena folo d'accord ok ala noka maintenant Pinal TV la jaba ko kuma ko be aga imur fitinin ke uye parce que yele nega bula wa bon lajini seli nyokor lena ana ba do kira ba do taru sangane do wallahi tayri chokoro ba do ba ngaro la zumana seli nyokor na ga koko abin bo ko masika barake koko bulo pora la abin bo nay wara yiga kuma no muso surumani haga kala te banda muso surumani nga fini de ba bulo kabini ja kabini sungolo atara laide atara tayri ga ta na koko kana sigi mashinguna jaya kala ndam na kabini kuna shini fobi tellement nga ka koko jugara te kanyega na ta kasura kono bara jalulu lay na tisura bumgum de ba da kono Allahu akbar nyama yiga manu no mai nyama te bena aya korota boday tay salu gusuru mai ne gosuru mai lay gusuru mai ko no gusuru ko ma doro ko sajo ki kusigini cegai ne ya projet sel naje adale le no ta to dale no dong ale jana da oro yoron doran be ay ni bo muso ka war ko ba kala makaba ko do ne tigarula wallahi bile ne muso le ko kasa ko na war ne na san kabur do ko fe abena ka kabur do chechi sufe kata war ne la seng da ba ko bebe ite nyama da bla me ka sira rata ya war ne wa okay do muso ya sabali war wa do wala sabali na do wala war ka da to sunan la memi finyana muso kono mo muso ku janto 2022 no kono ta ha me bi fayda di ala muso si ka kono ta 2022 na tori wara jabe dugu no gala ba na turu fa dabe la fembe daira la cielo hal kono maya kalo aw la o gara kalo tan nan ni sa muso kono bara be kalo ta ani nani ameke muso man a kalo be kalo yola tan flata bi ay de wota tan si tan durre te ta ga re sono muso jama flan muso jama mai muso jama ay de muso jama ngai ne tak ma fa muso jama ngai anga boro lo tum na nga sanje la wuli wallahi
ne tun bɛ so dɔ de la Oh, mais an ka so kɛrɛfɛ dɔ nana place o moto jɛman dɔ bon sanji tɛna passer bilen sanji tɛna passer bilen wari in bɛɛ bɛna d'o de ma oui o laɲini mankan man ɲi moto jɛman moto jɛman man ɲi dɛ jama kan man ɲi dɛ mais u ka c'est-à-dire u ka wari dun ta ka ca trop ne bɛ kelen fiyɛ Bamakɔ musomanin da la ye ni Bamakɔ musomanin taara restaurant na surtout a Falajaga-bugu ani Sabalibugu ani Sabalibugu ani Parajikɔrɔ Dɔrɔbugu Sɛbɛninkɔrɔ layi mais ni mana taga d'u ma a jate minɛ dɛ ni m'a dɔw ye a ka menu turulen don a kan kan u ka dumuni commandelen ba tɛ tɛmɛ hamburger kan walima shawarma ni min bɛ taa kɔnɔ kosɛbɛ dɛ u b'a fɔ ko chicken bon n'u ye don dɔ la i bɛ nin kisɛ segin ma don la Parajikɔrɔ nin ne filɛ ka denni dɔ lajɔ denni diyara n ye trop quoi n y'a lajɔ dɔrɔn n y'a ka numéro ta donc an taara restaurant na an taara ne sɛ diɲɛ fɛn bɛɛ a tɔgɔ shawarma chicken ni kiriti karita ne y'a bɛɛ san ka di denni ma fo 400 i ka wari tɛ tɔrɔ de 400 o don oui voilà n jigi dalen a kan ko n bɛna taa 400 don fɛn na denni tila dumuni na dɔrɔn ko ko ne ka ji d'ale ma k'a bɛna ka sida furakisɛ ta k'ale bɛna ka sida furakisɛ ta wallahi cɛ ko n kirinna de mɔgɔ nana jigin kun na wallahi sida tɛ mɔgɔ faga bilen mais caman layi kana aw tɔgɔ kɔnɔ cogo di n tɛ aw tɔgɔ fɛ n t'a fɛ ko la a ka kɛlɛ ka teli aw tɔgɔ a bɛ so ka bɔ ne ni aw tɔgɔ dɔ filɛ ne ka taa festival kɛyɔrɔ la layi kɔni b'a dɔn kɔni lɛmu kɔni nɛmu kelen kelen u b'a nɛmu emballélen don u b'a emballé ka tila ka emballé papier jalanin dɔ la aw bɛ ne kɔfɛ a man jan surumani don den ne ye nɛmu 200 la san a bɛ n bolo a yɛrɛ fana bɛ n kɔfɛ sisan ne tilala n ka nɛmu dunni na ne de filɛ ka papier kurukuru k'a fili poubelle la ne ye n ko don k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni aw fana m'a ka papier n'a tilala a kana taa ka papier fili yɔrɔ jɔlen don kojugu n'a y'a sɔrɔ aw jɔlen don ten awa ko papier ɲuman dɛ ko ye jumɛn papier ɲuman dɛ ne ko nɛmu papier n'a mana k'ale y'o dun koyi k'ale ɲɛna ko y'a dɔ ye ko y'a jama yɔrɔ ye salamu alaikum a ka ɲi kura min bɛna tigɛ an nkalon bila nkalon ma ɲi nkalon ma ɲi hɔrɔn den da bɛ donc y'aw ye nkalon bila quoi an y'a bila ala k'aw falen amina rabi d'accord o yɔrɔnin diyara an bɛ continuer ni an ka baro ye an bɛ tila ka na o an bɛ tila ka na parce que an ɲɛ b'a la aw bɛ musow tan trop munna aw tɛ cɛw tan non musow de man ɲi cɛw fana man ɲi ni muso ɲɛna dɔrɔn muso man ɲi yɔrɔ yɔrɔ cɛ man ɲi i b'a fɔ ko cɛ de bɛ muso tiɲɛ wallahi bilahi musow de man ɲi mais cɛw ko dɔ b'a la a dabila dɛ wallahi bilahi cɛw man ɲi dɛ cɛw filɛ an ka yɔrɔ la a muso ka baara ye furakisɛ feere ni kabati feere de mais n'a mago jɔra kabati la a bɛ taa bitigi wɛrɛ la a muso tɛ bolo juguya ye o tɛ ɲɛngoya yɛrɛ ye a se muso kun yɔrɔ wɛrɛ la gawo donc a t'o kɛ donc o de la ko cɛw man ɲi mais cɛw man ɲi dɔ yɛrɛ fɔ sani ka sanni non butigi wɛrɛ la a sayi muso kun dɔrɔn tiɲɛ don muso kun dɔrɔn mais ɲɛ b'o furakisɛ feerela ninnu na ala k'i ni ci n'olu dɔw ka kɛlɛ sigida la a man ɲi dɛ e taara sɔrɔ dutigi jɔlen don ka ca kelen don k'i ɲɛkumu ka furakisɛ feerela lajɛ jaabi f'i kɛra sa biya kɛra i t'o dɔn kan i t'o dɔn i ye denmisɛnnin ye mais layi b'a dɔn jɛri lahara maa dusu ma ɲɔlen tɛ ka sana bɔ pharmacie la wallahi a muɲunen don dɛ sana pharmacie la n'i taara la a muɲunen don ni muso kɔnɔma c'est à dire kalo 9 ye bɛɛ c'est à dire n'a donna pharmacie kɔnɔ jama mana caya cogo cogo la a b'i jɔ kɛrɛfɛ a bɛ bɛɛ lajɛ a tɛ presser a dusu fagalen don bɛɛ b'a ka sanni kɛ ka bɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ donna o kɔnɔna la b'i ka sanni kɛ ka bɔ ka jɔlen to a tɛ presser ale kuma ale bɛ ka mun de kɔnɔ ale bɛ ka min san a tɛ se k'a fɔ jama la ni mɔgɔw bɔra da a bɛ t'i jɔ dɔrɔn bɛ talen kɔrɔ kɔ a t'a fɔ o de la n'i taara pharmacie kɔnɔ i bɛ ka bɔ ten kɛnɛma o don o sufɛ si la ne bɛ taa bitigi la Traoré ye wa dugu bɛ ne ma ko bana est-ce que i bɛ ka yan dugu jɛlen ne muso taara sanni de la fɛ yen nɔ ka ci fɔ ne muso ye ka taa ko ko kunun ko ne bara ko k'a nana sɔgɔmada in na
Oh, betul. Cɛ Yang ngudi. k'a ye n ka furu sa kɔni a bɛ furu sa a y'i jɔ bɛ taa musa ok a bɛ kɔni ni baro ye non ni nin de y'aw ye nkalon an tɛ nkalon tigɛ a ye dɔ fara kan halisa ala k'aw falen ok Sadio toujours an bɛ fɔlɔ ni e ye TikTok o a bɛ humour kɛ TikTok kan c'est juste pour faire plaisir ou bien aw bɛ k'a dabɔ pour ka dɔ fara a ka carrière kan. Bon, actuellement comme yɛrɛ b'a kalama cogo min na TikTok filɛ nin n'i ko ko réseau bɛ yen min b'a kan an t'a dɔn k'a kɔ bɛ laban nin n'a bɛna laban nin sa n'a tɛ laban sinon TikTok kɔni réseau tɛ yen bi bi in na min ka teli n'a ye i bɛ TikTok de b'a bila sisan yanni an ka se so i bɛ taa sɔrɔ a ye 30 millions gosi an ka teli ni YouTube ye o y'a sɔrɔ nin ye baara kɛ dɛ n'i ye baara kɛ an bɛ taa a fiyɛ ka teli trop an bɛ baara caman k'a kan ala n'ale yɛrɛ fana sababu la promotion caman bɛ yen dɛmɛbaga baden a ka haramu ne yɛrɛ sigilen filɛ yɔrɔ min na hali téléphone min bɛ n kun kanubaga de y'a bila ka ci n ma Amérique kabini ala k'an da an ma ɲɔgɔn ye hali dɔ yɛrɛ sisan dɔ yɛrɛ fana bɛ sira la ka na n'o nana n bɛ kɔrɔlen di papi ma Mashallah a filɛ nin vitre kɔfɛ papi ne bɛ Apuchu an b'an ka kɔrɔlenw bɔ o de ma mais n'a ye muso kura fana ta a bɛ kɔrɔlen fana d'a ma tɔ de ka d'ale mais muso dun n'i ye kura furu sa i bɛ kɔrɔlen fana d'a ma i y'a ye muso kɔrɔ tɛ foyi tɛ kelen muso kɔrɔ tɛ o ala ka maaw de ye muso ye e b'a fɔ ko fɛn kɔrɔ n'i ye kura sɔrɔ bon hali muso i bɛ e m'a fɔ k'e bɛna kura ta n'i y'i bolo bɔ i yɛrɛ kɔrɔ dɔrɔn i bɛ kɔrɔ cogo di sinon ji tɛ sumaya ni da kɔrɔ fi ji a bɛ i b'o fana kɛ muso ka secret i b'o dɔ dɔw la quoi e ma ne tɔgɔ dɔn TikTok kan le professeur l'ambassadeur des femmes maliennes wow mais Zizi en gros na dama tɛ ban mun de do secret caman e tɛ salatini dɛ muni salatini e tɛ nɔnɔ na b'a dɔn o mun geni sine t'e bolo i ka so kɔnɔ glasini t'e bolo sɛsini kuloba si t'e bolo awa filɛ aw ka secret bɛɛ bɛ cɛw bolo est ce que nafa bɛ nin na bilen yɛrɛ ayi an kɔni an ma kalama de o an ko mɛ mais Zizi ou bien de bɔ ka bɔ ɲɛma an ka taa n'a ye ne k'e fɛn kɛ bari parce que e filɛ nin ye donc ça veut dire TikTok kan a y'a daminɛ a y'a dabɔ ka plaisir kɛ mɔgɔw ye en plus a ka carrière bɛ ka avancer a kɔnɔna la abonnés bɛ caya dɔnbagaw bɛ caya promotion bɛ na a kɔnɔna la publicité dumanw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la c'est ça machallah Laji Baga Tabali e fana ta ye TikTok kan i b'a kan juste ka mɔgɔw layɛlɛ e yɛrɛ ka kuma ko tɛgɛrɛ fɔ yɔrɔ de don tulonkɛ yɔrɔ de don ou bien i b'a kan pour k'i ka carrière ka dɔ fara kan a ka avancer bon a bɛɛ b'a la tulonkɛ min don c'est comme tulonkɛ sɛbɛlama wa mais tulonkɛ sɛbɛlama de don a bɛ n'a fɔ comédien manamana fɛn don manamana mɔgɔ se ka kɛ quoi d'accord a bɛ ten tɔ donc an bɛ ka carrière fɛnkɛ n'a ye donc mɔgɔ bɛ k'an dɔn an bɛ k'an débrouiller mais tiɲɛ kɔni na wari kɔni tɛ ne kun wari tɛ n kun dɛ abonné caman tɛ yen quoi abonné bɛ yen nɔ mais wari foyi tɛ yen e ka abonné tɛ wari d'e ma mun wari e ni bon a ta k'a lajɛ abonné 200 000 n'a fɔra k'olu bɛɛ ka tan di ne ma cɛ a bɛ n kɛ fɛn dɔ yɛrɛ nka maliyɛn n ma fantanw fɔ dɛ nka maliyɛn waritigi u k'a lajɛ u ka di courage dabila quoi di courage wallahi billahi u ka mun de kɛ sisan fani fantan ko tɛ dɛ fani waritigi dɔw bɛ yen nɔ u ka di courage dabila u ka mun kɛ u ka kɛ di tiɲɛ ye kɛmɛ ni kɛmɛ fila ninnu olu bɛɛ dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ b'an kɛrɛfɛ mɔgɔ min bɛ se k'an dɛmɛ mais o t'a kɛ u bolo ko c'est à dire n'u ɲininka u bolo ko ne fɛn bɛɛ b'an bolo ka sɔrɔ mɔgɔ b'i layɛlɛ wari t'an kun mɔgɔ min b'i layɛlɛ mɔgɔ min bɛ wagati tɛmɛ e kan t'o sara i t'a sɔrɔ o kɔni o ta ye mɔgɔ bɛ kɔ kan o depuis y'a daminɛ i ma tiɲɛ fɔ ni sisan tɛ mɔgɔ bɛ yan diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo diɲɛ hɛrɛ bɛɛ b'u bolo mais ala ma tolu ni yɛrɛ ye nɔgɔyaw ye i t'a sɔrɔ a dɔw dalen bɛ saya dilan kan bana dilan kan téléphone de ko k'u bolo dɔrɔn u bɛ bila i ka vidéo kan a bɛ wagatinin tɛmɛ ça c'est vrai o sara t'i bolo dɛ o ye tiɲɛ o sara t'i bolo mali waritigiw k'a fɔ aw ɲɛna an comédiens filɛ cɛ wari t'an kun dɛ wari t'an kun foyi an mago bɛ dɛmɛ na an ka fɛn bɛɛ telimani moto t'an bolo foyi t'an bolo bɛɛ fɔ junior Mohamed Lalabi a y'a lajɛ dɛ caman sen de la
tuma bɛ teliman ta a ma nɔgɔn dɛ 200 300 a lajɛ dɛ maliyɛnw a ka décourage nin dabila dɛ a ka di tiɲɛ tiɲɛ moi ça ne yɛrɛ ma deli ka nin mɛn ni bi tɛ di tiɲɛ tellement tɛ bɛ ɲinɛ n'an fɛ wallahi d'accord an y'o faamu TikTok la i bɔra k'a fɔ k'i ye téléphone sɔrɔ a la mais i ye cadeau ba dɔ sɔrɔ a la k'i to TikTok kan dɔ k'i ye TikTok kan dɔrɔn k'i kanu ka fɛn belebeleba dɔ k'i ye cɛ min y'i bali ka sunɔgɔ o kɛra jumɛn hali ni ma fɛn tɔgɔla sɔrɔ n tɛgɛ la fɔlɔ a bɛ sira kan a fɔra i dalen b'a la a bɛ na fana a bɛ sira kan tellement k'a ko boɲana hakili ma ne y'a tile 3 dɛsɛ dɔrɔn ka sunɔgɔ fo k'i fasa sabula i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn TikTok digila ba fila i bɛ k'i jata fɛn dɔ de la ok la jo bɛ Amérique Mariam Thérèse n'a équipement complet bɛɛ k'a ta WeChat wo AirPod wo MacBook wo a y'a bɛɛ emballé ka n'i y'a wari jan nko n'i ye nin wari jan n fa nka mais c'est bien fɛn dɔ do a b'i dɛmɛ i ka baara kɔnɔna la accessoire complet dɛmɛ dan tɛ wari ye o ni yɛrɛ ye dɛmɛ ka matériel d'aw ma o fana ye dɛmɛ n'a y'i dɛmɛ matériellement a ye dɛmɛ accessoire complet vidéo kɛla complet a bɛɛ emballé a bɛɛ wulila a bɛ DHL fɛ ka na DHL 3 jours do n'Ala sɔnna ma bi n bɛ t'u minɛ walima sini n'o kɛra i bɛ dumuni kɛ i bɛ sunɔgɔ kabako di fo k'i fasa a bɛ bonya i bɛ segin i nɔkɔrɔ la layi man ka taga bali e yɛrɛ dun TikTok depuis e ye TikTok daminɛ e delila ka cadeau jumɛn de sɔrɔ TikTok kan i ka video dɔ sababu la dɔ ka cadeau ba dɔ k'i ye mais ne ma cadeau sɔrɔ a ka bɔ ne wa tulo b'a la ne ma cadeau foyi sɔrɔ ne ka cadeau bɛ décourage ɲini a bɛ décourage ya décourage nin dɔrɔn cɛla ye décourage dabila an bɛ Amérique yan nɔ an bɛ Suisse an bɛ Faransi yan nɔ Italikɛw bɛɛ b'i Suisse cɛ mon frère décourage an bɛ siɲɛ yana mɔgɔ min kama e dun ka courage ta dɛ wula yɛlɛ live bɛ kɛ 4 heures du matin 3 heures du matin nka sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ Amérique i bɛ taa sɔrɔ 4 heures de b'a fɛ mais olu bɛ 22 heures la o bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ de la ne ma cadeau foyi sɔrɔ ni décourage tɛ non cadeau bɛ na ne la sɔrɔ kana dɛ a bɛ na ni kasi bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo a bɛ na ne la sɔrɔ fo an ka taa spectacle la États-Unis inchallah n'Ala sɔnna Philippines dugu dɔ bɛ yen ta like Lafiyabugu like kalo kelen de b'a n'olu cɛ yɔrɔ pays tɔ heure 4 heure 2 de b'a n'u cɛ Philippines o dugu ni kalo 4 de bɛ an n'u cɛ Lafiyabugu a tɔgɔ Lafiyabugu sisan an filɛ nin ye sisan an tɛ nin an bɛ mois jumɛn na juin tɛ bon i bɛ taa sɔrɔ sisan olu bɛ janvier la 2023 la olu bɛ kalo kelen kɛ tile tɛ bin ne ba tɛmɛ kuma yan ta ne ma kiiri yan kalo kelen tile ma bin kalo kelen tile tɛ bin a b'a fɔ aw yɛrɛ ko k'aw bɛ tile la dɔw bɛ sukura la o bɛ yen ne fana ka dugu bɛ ten o ye Lafiyabugu ye halisa ayiwa dɔw bɛna ka tile bɛ yen a tɛ bin mais n'a ka d'u yɛrɛ ye wala bi ni tile mɛnna ka jɔ o bɛ yɛlɛn ka débrancher su bɛ ko bon a monter sa a fɛngɛ lamaro a ka ɲi o bɛ fɛngɛ de k'a la awɔ a ka ɲi i kana na an ta in bin yan fɔlɔ Sadio comédien jumɛn de bɛ yen malien comédien ou bien africain jumɛn de bɛ yen e yɛrɛ Sadio bɛ min apprécier e yɛrɛ b'i sigi ka min lajɛ kasi k'a lajɛ o ka tilen k'a lajɛ i tɛ décourager i tɛ sɛgɛn o jɔn ye bon raison pour laquelle a bɛ fɔ a ma ko nafigi parce que ni bɛɛ jara dɔrɔn a bɛ f'i ma k'i nafigi sinon k'a fɔ ko comédien ye ne inspiré ka ne layɛlɛ o tɛ yen ayi hali ne yɛrɛ ne talent ne ka talent c'est venu comme ça sinon k'a fɔ ko dɔw bɛ yen ɲɛ bɔra karisa de fɛ ka kɛ nin ye nin baara in kanu non ne nana kɔrɔ dɔrɔn nana kɔnɔ raison pour laquelle ne k'i ma n ko n bɛ baara kɛ ni bɛɛ ye ni bɛɛ ka di wa n bɛ se ka inspiré bɛɛ la kɔrɔkɛ bɛɛ la n bɛ inspiré u la cogo di déjà dɔw bɛ hali i bɛ baro k'u dɔw fɛ i fana b'i ka tɔmɔtɔnin dɔn olu de y'an ka inaw n'an ka conservateurs ye ni dɔw bɛ don ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛla la i bɛ tali k'u fɛ e m'a kalan kɛ olu de y'a kalan kɛ karisa kɛ tan n'a yɛlɛ sani kɛ tan n b'o yɔrɔ la n b'u fo k'u barikada kɔrɔkɛ cɛman n'a musoman a bɛɛ lajɛlen tanti Naja tanti Kunadi olu bɛɛ bɛ CNSM na b'u fo k'u barikada tonton Kasimu que j'ai eu l'opportunité nous tourner la ɲɔgɔn fɛ Sadio non n'i bɛ seli sanfɛ kɛ tan olu bɛɛ ye fɛn de donc du coup ne ni bɛɛ de ka di bɛɛ ka di ne ye de
comédien kɔrɔbalen fara fitinin kan bɛɛ lajɛlen je les admire trop kana jɔ baara la métier fitinin tɛ koyi dɔ bɛ yen tan comme ça denmisɛnnin fitinin i bɛ taa sɔrɔ a bɛ dukɔnɔna mɔgɔw la yɛlɛ ne n'a bɛ bɛn comme ça ne n'i bɛ baro kɛ dɔ wɛrɛ tɛ o nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen o k'a fɔ ko mɔgɔ ye ne inspiré nin ne ka di n ye n b'a fɛ ka fo n ka kɛ nin ne ɲɔgɔnna ye non non nin kɛra nin ye tan comme ça mun de b'a yira la k'a fɔ k'e fana tɛ se ka tɛmɛ o kan voilà salam alaikum o fam comment sore laji ma ta kabal abu chogodi le même question africain ou bien malien jumen de bi min kadi yere ni kuy comédien bon malien comédien be kadini malien comédien be kadini mais souvent ne ka de laje be na yela ko sowe mais ne te fe ka ke kande no wana e ne be ka teme kande la donc ne ga la ino tromper de teme kande la maintenant ga no wana e ay barange ka barage ka temala wala ne ga la ini inshallah ani pg no peut-être ki man la no ka temu bela Bugatti voilà kacha ani ne fa couleur tropicale jamo bela couleur weekend couleur weekend a bela jeli d'accord yigo am singana imur ko fe e be bararega bon imur ko fe ni ko blala mana blama fere la nga su bala manya mana blama e warum sanu bedu mpani ba aduna da taso ya beke bururi lugo fi imur fen flani métier mi do déjà adobe ani bara wara tebe il ta soro il se clé flague tournage la walma do maison do mago bila olu contrat nu fanga nu déjà ame bara ko nu ludi ni to man wi ko nu ko fi du gitu be tan do bi kan wi ga sakini dulu na ngoni na de be bako to ko nante apoye aka bolni bu prochain tebe moy o tebe agagele ne lay ma dagabal imur ko fe barawere kya no ante bara foila ni mo nte to bara foila ante bara foila ni mo nte ali kle flabla e ma video ke obi wele jakar sa ma kura ma boa ante bara foila ni nte warta ga soro ce wala wande me ko ce me wasiti ya ron ngane no wo de ma a message bio abu kla message fuye voilà mais zizi ouais mais zaza ouais zizi ni zaza de bia bari zizi ni zaza ne jumelu ba do ne ko kumu fo olu mayne jumelu fana be boya mais jumel ne amuso de motari jumel ni tira jara ko jugu ne nga bono beteni be zizi menda o ta do ko rameno c'est l'occasion pour moi na fo muso dama nu jara ni muso man dama jara o ta fo nyoko ma jumel awo voilà boné ni nga abono betini o la ne ma fo ma mezi tellement kanga di turu fan tene vene zizi u de tumo do be takama na tumo do ne refra be takamu ko abana ne kisanyi ni kana duma katerelo ate shango no an fikiti mo ouais abanya mai ok yigo ni émission konna la no ye couleur weekend e Pinal TV kan et surprise jumɛn de b'i bolo kadi ka fanoma donna na tawla clip ba surprise ba de ni bi ate ba ko surprise ma fo silibu de yo ko surprise ne ma silibu ko fo de wa do petit ne ga fonu ma kala ni jembo be ça ne cesse de surprendre. Ne vous surprend RP ne bɛ se ka bɔ ni kura diɲɛ san kalo 12 don o don ne de bɛ se ka video 5 bila tile kɔnɔ awɔ ni min sago sɔrɔ dɔ kɔnɔ i b'i sago sɔrɔ dɔ kɔnɔ diyagoya fin an ma yɛlɛ TikTok in kan k'a fɔ k'an bɛ k'an yɛrɛ kɛ tan dɛ an tɛ argentine bɔ an t'o ye dɛ an t'o ye dɛ an t'an yɛrɛ kata kan ayi an t'o ye dɛ awɔ. Wala surprise caman bɛ ka na wa ngu b'a kalama sa mais zizi b'a kalama n'an kɔni an ka fɔ n'u ka plaisir an bɛ se ka kɛ cogo o cogo la hali n'a bɛ kɛ couleur weekend de kan ka si k'o do kɔrɔfɔ an bɛ si k'i kɔrɔfɔ an b'i bɔrɔtɔ yesu i delila subhanallah sanu a bila ma ye
Layi ma ka taga bali Oui. e fana surprise jumɛn de b'i bolo i ka fanu ye Bon, a baden bɛ yen. Surprise baden hali n'a danna tuma bɛɛ vidéo kura bɛ bila o ma deli ka min ye. Ma deli ka min ye o ye surprise baden. Bon, donc o ɲɔgɔnna baden de bɛ ka na. d'accord Voilà. ok réserve bɛ yen vidéo réserve bɛ yen n'est-ce pas u yɛrɛ b'a kalama réseaux sociaux sanfɛ jɛma don o don kisɛ kura de bɛ yen dossier kura de bɛ yen Sadio dun filɛ nin ye an t'a dabila awɔ I ka dossier yɛrɛ bɛ yen nɔ ni émission banna an m'o kuma kɛ an bɛ sigi i b'a kɛ sisan an bɛ bɔ yan sisan an bɛ dɔ f'i ma dɛ an b'an kɔ don sisan ne pas yan'a ka tila ne b'a dɔn a ye dɔ fɔ ne yɛrɛ sigilen ma yan jango ni ne tɛ yen tuma min na a ye dɔ fɔ ne yɛrɛ sigilen ɲɛna jango ni ne tɛ yen ne bɛ fɔ ala yɛrɛ ta yen n'i nana barigo yɛrɛ de fɛ yɔrɔ ne taara n ta sa e ma sa yɛrɛ ne tɛ kuma fɛ yɛrɛ ala k'i falen hali ne tɛ fɔ wala yɔrɔ la zaman dɔw bɛ yen nɔ walayi bilayi i b'u ye tellement que u ka ɲi i bɛ siran k'u jala mɛ kana siran i bɛ taa sɔrɔ so olu dɔw koli safunɛ ye minɛnko safunɛ ye minɛnko safunɛ u b'o de ta ka ko n'a ye walayi safunɛ finman e ma cɛ sinon dɔw y'a fɔ ɲɛna ko Abidjan Kulukoro gabakurunin jama kelen biduru ta tumaba layi maa tɛ fɛn tɛ maa fari nugu n'o ye est ce que t'i k'i ko n'o ye o sɛgɛlama ko sɛgɛ fo ji bɛ jigin fari kan mais Zizi nin ye sɛgɛrɛ kelen k'a d'aw ma taa n'a ye aw tɛ nimisa fɛn na ka nin bɔ ok an ka émission tɔ man jan maintenant dakuruɲa laban message laban jumɛn de b'e bolo k'a f'i ka fanu ye TikTok kan i sigi ka ɲa non n sigi ka ɲa kana bin dɔrɔn de ka ɲa au fait c'est l'occasion pour moi dakuruɲa laban min bɛ ne bolo k'a fɔ comme an bɛ tendance min na min bɛ tendance min bɛ actuellement min bɛ vague la n'o ye TikTok ko ye ne bɛ se ka min fɔ n ka fanu ɲɛna Sadio Sila n'est qu'un humoriste a bɛ se k'a ye min tirelen don vidéo dɔ la mais i k'a lajɛ i k'a fɔn lajɛ i bɛ taa sɔrɔ n bɛ ka essayer ka message dɔ de transférer o kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ fɛngɛ dɔ bɛ yen buzz dɔ bɛ yen n tɛ kuma kan mais n b'a essayer ka n ka humour kɛ a kɔnɔna la a banna mɔgɔw k'a dɔn fana k'a fɔ ko réseaux sociaux guerre mondiale kɛyɔrɔ tɛ an bɛ réseaux sociaux sanfɛ de dɔrɔn ka wagati tɛmɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna an bɛ kɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ i b'a ye normalement foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen réseau min bɛ réseau sanfɛ o bɛ réseau sanfɛ mais an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ foyi ne ma deli ka fɛn bila réseau sociaux sanfɛ k'a fɔ ko ne Sadio de filɛ nin ko filɛ nin n concentré 100% ko n bɛ sɔrɔ la o tɛ yen n yɛrɛ tɛ se quoi mɔgɔw yɛrɛ tɛ se quoi hali minnu b'a la k'a lajɛ actuellement bi minnu bɛ Sadio Sila dɔ tɛrɛ bɛn nin bɛ balo la ko ne sigilen filɛ nin kuma ɲɛnama fɔ la n tɛ se quoi i tɛ se tulonkɛ dɔ don quoi d'accord c'est tout an ka moment tɛmɛ ɲɔgɔn kan n'Ala sɔnna en plus la ka kuma a y'a essayer tuma kelen heureusement ne ninnu fɛn o fɔ ka jan kɛ heureusement ne ninnu fɛn ninnu tuma parce que forfait ta ma nɔgɔn jigiya ta bɛ ɲini k'i jigiya ta faga bɛ ɲini ka n'an faga wa mais c'est vrai e b'a kalama orange mɔgɔw kan ka ko ne ka pisi kɛra platinum de wallahi ne ka pisi platinum c'est à dire golden kɔfɛ platinum dɛ ne ka pisi platinum de tellement que n bɛ forfait ta wallahi ne bɛ forfait ta dɛ maliyɛn den tɛ forfait ta ni ne o jigiya tɛ fi orange mali sugu mɔgɔw u b'a kalama d'accord ne bɛ forfait ta dɛ ala k'i bɔ tan ne tɛ jigiya ta dɛ ne mɔgɔ Batu bɛ tellement fɔlɔ k'a bɛ mɔgɔ jigiya jɔyɔrɔ ta na ɲɔgɔn jigiya tala fila tɛ Batu n'a bɔr'u ka so dɔrɔn a tɛ se ka connecter parce que wifi de bɛ yen a bɛ i b'a jɔlen sɔrɔ an dɛ forfait talaw fana b'an diya ni wifi tigiw ye dɛ tiɲɛna wallahi an forfait talaw fanga min b'a n'a tɛ wifi tigiw la olu masaw de bɛ abonnement sɔrɔ o walima du ka wifi bɛ du kɔnɔ u tɛ se ka forfait taw yɛrɛ fanga min b'a n'a tɛ a tɛ wifi tigiw la dɛ pa minnu ta ninnu bɛɛ ye jigiyaw de ye ani Batu ninnu an b'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ fanga min b'an forfait talaw la orange yɛrɛ tigiw b'o dɔn fanga min b'an forfait talaw la a tɛ wifi la olu da k'u branché don alaji ma taga bali ouais ok e fana message jumɛn de b'i bolo f'i ka fanu ye TikTok kan mais fanatique écoutez c'est votre dash ay na mais wallahi fanu abonné
n'a ye video bila aw kana video filɛ n'aw ɲɛ ye quoi mais a to ka video filɛ ni aw hakili ye parce que video dɔ bɛ yen nɔ u b'a bila dɔw t'a faamuya u b'a bila ka taa kɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ o tɛ quoi maliyɛn caman bɛ ten tɔ de u b'a lajɛ dɔrɔn pouf u b'a kɛ fɛn dɔ ye ka sɔrɔ o tɛ u ka to ka video lajɛ n'u hakili ye u kana filɛ n'u ɲɛkili ye wa fɛnɛ voilà forfait ko ninnu a to ka lajɛ yɛrɛ de forfait ni voilà forfait ni Orange Money tuma dɔw la e bɛ jɔ 400 min na dɛ o ye 4 giga de o maliyɛn mɔgɔ joli la o da ka ca dɛ an bɛ miliyɔn 20 ni bɔ dɛ an y'a kɛ 10 millions ye sa ayi 10 dɛ ayi exemple de don an ka ko ye bɛɛ ka dɔrɔmɛ kelen di ye sa jɔ ma maliyɛn kelen na bɛɛ ka dɔrɔmɛ kelen di ye ma mɔgɔ 2 ka jɛ dɔrɔmɛ 1 na mɔgɔ 2 ka jɛ dɔrɔmɛ 1 na o tɛ million ye lajɛ a bɛ ne ka lajɛ dɛ wala o ka lajɛ u ɲamana tantɔ k'an ye saru ye sur réseau de mais réalité la wari t'anw an tɛ sari ye foyi ni mɔgɔ b'a na fana u bɛ se k'an wele heure bɛɛ voilà appel nafama ninnu a kɛra spectacle ye o a kɛra k'an wele ka t'i fɛ dumuni na o o fana b'a la dɛ k'i wele ka taa dumuni na tubabuw fɛ yen tubabuw ye ɲɔgɔn wele dîner de la o e t'o dɔn je t'invite chez moi pour dîner a ye tubabu de je t'invite chez moi pour dîner a kɔni e inviteli ka nɔgɔ tɔ la on t'invite an bɛ basi ni ɲuguba dilan c'est tout ne tɛ c'est tellement facile o banna o basi dun mara ka dugu la ka n'o du Bamakɔ o ɲuman tɛ n yɛrɛ dɔn ok ni humour fitinin dɔ b'aw bolo ka mɔgɔw layɛlɛ kelen dɔrɔn juste 2 minutes a ko bila ka na an ka émission datugu an ka place de kɔrɔma kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye kɛnɛ tɛ den kɔrɔ ye ayiwa nɔgɔ kɛnɛ tɛ kɛnɛ filɛ k'a ka nɔgɔ o de gosuruninw an ka émission datugu n'o de don dɔrɔn an k'a dabila kami min taara 2002 la Mali la o ma image réelle da minnu ɲa kɔrɔbalenw b'a kalama kan kelen c'est à dire 26 mars kelen an dɔgɔyara de dugukolo bɛ ka ɲugu de sinon la o poto kelen min bɛ Lafiyabugu de kelen min bɛ Yirimajɔ balontannaw tun bɛ balontanw de ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo de donna ɲɔgɔn na n'a labanna Yirimajɔ o y'a sɔrɔ ka dɔgɔ la ayida ko la dɛ Sadio b'a kalama siko dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a kɛ a ma ɲi dɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ e bɛ se ka sigi sa ko e Sadio k'i bɛ ka yɛlɛ sanfɛ ne t'a sɔrɔ i dalen don wa o b'a sɔrɔ i dalen don i bɛ se ka sigi ko wari bɛ tigɛ kɔnɔ i bɛ wuli ka to foyi tɛ tigɛ kɔnɔ foyi mais n'i sigila k'i bɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ o t'a sɔrɔ dilan ɲɛgɛn i bɛ ka kɛ de o don gosiri n'o sigura a dalen sunɔgɔ la k'ale bɛ ka jigin wa k'a tin wulila k'a bɛ ka jigin a dalen a jalen don ko mɔgɔw b'a kunna sage-femme b'a kunna ko poussez i débrouillez i ye fugari de ye a banna ka ban cɛ y'a to la dɔrɔn nana ko Fatini ko wuli i bɛ ka bo kɛ dilan sanfɛ a bɛ sogo la k'a bɛ ka jigin ja a bɛ ka bo kɛ dilan kan dɛ cɛ a bɛ ka tɔntɔn de ka bo kɛ e kanu tɛ kanu tɛ t'an ka dɔgɔ a ma nin to ta nin b'aw faga layi kanu tigɛla don layi tɛ tiɲɛ fɔ layi wa fana walayi bila gosurunin a sɛgɛsɛgɛla ka lajɛ ko yafa togo t'u la k'u tɛ yafa mɔgɔ ma diɲɛ fara lara kan le go le plus ni gosurunin ye ko kɛlɛ a jo t'a la dɛ mais ale de b'a pɛrɛn-pɛrɛn kunna ka jama i kunna ka kafa ka yara f'a laban na e yɛrɛ de b'a deli ko yafa ma ko tiɲɛ na k'i ka jo bɛɛ bolo jalaki ko n ye min kɛ ko n jo t'a la kana siga mais ne ko layi gosurunin ɲuman kelen jumɛn de bɛ gosurunin la janya tɔ b'a kɔnɔ de a yɛrɛ de b'a janya tɔ a kɔnɔ mais min ɲɛma la olu t'a ye ani dimi don so ni tile ani dimi don gosurunin ka ɲuman dɔ fɔ sa an ka émission datugu n'o ye an tɛ se ka wuli kɔ bon den n'a gosurunin na gosurunin ma ɲuman ka dɔgɔ mais gosurunin man jugu o man jugu o kɔrɔ jɛlen don mais cɛ an tɛ rɔnti n'o tiɲɛ kɔni na o jamana ninnu mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a jamana a ka farin mais kɔnɔna jugu tɛ o kelen kɔni o b'o la a fa n'a ba ye dɔrɔmɛ 100 de n'i y'a deli a b'a ta ka di ma tiɲɛ kɔni na o tɛ mɔgɔ kɔnɔna jugu la wala o fɔ ka fara kan tuma dɔw la an k'o wele la an bɛ se ka émission datugu yan tuguni kana fɔ i bɛ débat wɛrɛ foyi dayɛlɛ
k'i ka fɛn bɛɛ kɛ gosuruni ok ni kun ye an ka émission ye n'o ye couleur week-end ye Sadio Sila n ka foli b'i ye vraiment i wele i nana n ka wele jaabi a diyara n ye Laji Magan Tagabali i nana vraiment a diyara ne ye n'Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ a ye min fɔ yan an ka humoristes an k'u dɛmɛ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a kana kɛ dɔrɔn di courage u mako bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ parce que n'i ye mɔgɔ ye ka baara daminɛ i b'a dɛmɛ a ka taa ɲɛ mais an y'a ye Mali la yan n'i sera ɲɛ kuma min na de mɔgɔw bɛ wuli ka essayer k'u bɛ dɛmɛ non mɔgɔ a wuli kumani i b'a dɛmɛ o wagati de la parce que ni den wulila k'a bɛ tagama daminɛ i b'a a minɛ ka tɛtɛ kɛ n'a ye fo k'a jɔ a sen kan donc humoristes ni an ka artistes olu fana bɛ ten n'u y'a daminɛ an k'a lajɛ an k'u dɛmɛ u ka se yɔrɔ la u yɛrɛ ma sigi ni yɔrɔ min yɛrɛ ye mun de b'o kɛ fanu minnu bɛ kɔfɛ an minnu b'a fɔ k'an b'u fɛ an minnu b'a fɔ k'an bɛ sa aw nɔfɛ donc a kana kɛ dala kuma ye sen ka taa bolo ka taa poche ka na portefeuille ka dayɛlɛ sac ka dayɛlɛ u mago b'o dɔrɔn de la donc ni ne kun y'a ka émission ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka wagati wɛrɛ